cɛbɔ saba olu de bena n'u kɔ da ɲɔgɔn disi la walasa ka Musa Faki Mahamati nɔna bila farafinatɔnba Union Africaine Commission présidentielle la. O cɛbɔ saba Kenya jamana kɔnɔden Raila Odinga, Madagascar ka den Richard Randria Madrato ani Djibouti jamana kɔnɔden Mahamudu Ali Issouf. Jɔyɔrɔ ɲini farafinatɔnba Union Africaine ɲɛmɔgɔya kunna mɔgɔ bɛ se k'a fɔ Kenya jamana fanga sinamatɔn min kanbɔlen don n'o ye Raila Odinga ye. Ale ye cɛbɔw la disiba ye barisabu ka da kan fɛn min ye kalatako ye a ye caman ɲɛdɔn o la. A y'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini Kenya jamana kɔnɔ siɲɛ 5 ka tugu ɲɔgɔn kɔ. Minisiri ɲɛmaaya a y'o fana kɛ ka ta san 2008 na ka ta se san 2013 ma. Wa Raila Odinga bɛ se k'i sigi ni Kenya jamana ɲɛma William Ruto ka dɛmɛ ye a n'a ka jugɔrɔma don fɛn min bɛna k'ale ka fiɲɛ ye si janfara barisabu ka da kan ɲina san 80 don ni bincogo b'a la siko in de bɛ sɔn ka lajigin. Djibouti jamana cɛbɔ Mahamudu Ali Yusuf ale si bi san 59 na. A fana ye Djibouti jamana ɲɛma Omar Gele Masuralamɔgɔ ye. A jɛɲɔgɔn don politiki ko binakun kan baara ɲɛdɔn ni faamu walankatalen don a la kosɛbɛ. San 20 a y'o de kɛ minisiriya la minisiriso kunna min ka cɛw bɛ ɲɛsin Djibouti jamana ani jamana wɛrɛ cɛw koɲɛw dilanni kama. Madagascarkaw ka cɛbɔ Richard Randria Madrato nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye kabiri Madagascar bɛ yen nɔ. A ka kariya k'i sen don nin n'a ɲɔgɔnna kalatabaw la farafinatɔnba Union Africaine jɔyɔrɔba nɔfɛ. Laɲini min kɔni don a dalen bɛ u ka cɛbɔ nin kan fo a ka kɛ farafinatɔnba Union Africaine Commission ma ɲɛma ye. Congo RDC jamana basigi tiɲɛnen don ka sababu kɛ M23 mamurutilen jɛkulu ye. Rwanda jamana kɛlɛbolo de ka dɛmɛ bɛ u ye. Goma minɛlen kɔfɛ u y'u sɛnsɛn ka don Bukavu dugu kɔnɔna na ka bɛ jumadon su ma. Kabini ni sɔgɔmadaya fanfɛla fɛ M23 mamurutilen jɛkulu ye doni daminɛ Bukavu dugu kɔnɔna na. Dugudenw sɔminen ko la caman benna k'i yɛrɛ ɲini. Bukavu duguden n'i y'a hakɛ dan a bɛ taa se maa 1,000,000 na. Butigitigiw fara cakɛdatigiw kan ani duguden nanamasumalenw a fɛn fɛn kun bɛ bɛɛ lajɛlen y'u ka daw sɔgɔnin k'u yɛrɛ ɲini. Goma minɛlen kɔfɛ ka tila ka Kavimu pankurunjigi kɛnɛ minɛ M23 mamurutilen jɛkulu fɛ ani u dɛmɛbaga jɛkulu sigi kun kan ka kɛnɛ ye ka fɔ u bɛna don worodugu yanfan kan. Kamanagan kɔni ni hamini jɔrɔ o ye Bukavu ka denw ta ye. M23 y'a komini 3 bɛɛ minɛ ka ban. Jamana kɔnɔdenw bɛ k'u yɛrɛ ɲini cogo min hali jamana ka lasigiden minnu bɛ yen nɔ a bɛɛ lajɛlen sen tɛgɛ nin ko laban ta. Kɛnyɛrɛye minnu kɔni y'u nin di jamana dɛmɛli kama n'o ye Jeunes Volontaires Patriotiques ye ani FARDC soldaw olu kɔni b'a la k'a ɲɛɲini ka se k'u kɔkɔ da jugulamɔgɔw la waasa dugu bɛ bɔ bolo la cogo min u kɔni ma Bukavu dugu bila fɔlɔ. Nanzaralatɔnba Union Africaine wasablon Parlement européen u ye ɲangili miiriya dɔ hakilina ta Rwanda jamana kama. Rwanda jamana ka se ka ɲangi k'a sababu kɛ a sen bɛ Goma dugu basigi tiɲɛni min na Congo RDC jamana kɔnɔ. An bɛ don min na i n'a fɔ komi bi Goma dugu bɛ M23 mamurutilen jɛkulu ka jɔ kɔnɔ. N'a ma ɲɛ k'a fɔ mamurutilen jɛkulu in kɔni kɔrɔ donnen don Rwanda jamana de fɛ olu de ye ko in kolokoloba ye wa u kɛn bɛ sababu jugu ye bi ka Congo RDC jamana coron k'a dafiri ka bila sen sabara kɔnɔ lakanabaliya sababu la. O kama Nanzaralatɔnba Union Africaine wasaplon kɔnɔdenw u y'a dajira u ka ɲangi u ka takuru dadonni na. Farafinatɔnba Union Européenne ka wasablon kɔnɔdenw u y'a ɲini Commission Européenne fɛ ani jɛkulu min da bɛ kuma ɲɔgɔnya la Nanzaralatɔnba Union Européenne ani Rwanda ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka ɲangili ninnu waleya daminɛ ka gɛrɛntɛ sigi Rwanda jamana kan k'a yira la a bɛ waleya cɛjugu min na M23 mamurutilen jɛkulu kɔfɛ ka Rwanda jamana kɛlɛ a ka bɔ a fana da k'a ma bɛn. O de kama u tun ye bɛnkan min sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ n'o kun b'a yamaruya Rwanda jamana ye dugu jugɔrɔ nafasɔrɔ sira dɔw ka se ka soli ka labara Rwanda jamana fɛ dugu minnu bɛ M23 mamurutilen jɛkulu ka yamaruya kɔnɔ fɛɛrɛ bɛna kɛ k'o baaraw lajɔ. Nanzaralatɔnba Union Européenne wasadenw u y'a laɲini u ka laɲiniw na fana dɛmɛ min bɛ bila Rwanda jamana ka bolo kan Nanzaralatɔnba wari bonbaw ani diɲɛ seligi naani setigi jamanaw wari bonbaw fɛ u bɛɛ lajɛlen ka se ka jɔ k'a dabɔ nin tulu ninnu bɛɛ lajɛlen na u ka kɛ fura ɲuman ye. Congo RDC jamana bɛ se ka ninakili cogo min Congo RDC mara ka segin a ka sɔrɔsiya ma. Rwanda jamana bɛ se ka juru tigɛ cogo min ani M23 mamurutilen jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ wa Rwanda jamana bɛ dɛmɛ min fana lase mamurutilen jɛkulu in ma u ka tigɛ. Nin fura de sɔrɔla Nanzaralatɔnba Union Européenne wasadenw fɛ. Sariya in bɛnkan tatɔ a taara k'a don ba la ni kuru ba 443 ye wasaden 495 cɛma.
jɛnsiriginanin tɔnba Nations Unies secrétaire général Antonio Guterres a ye wele da kɛ k'a ɲini jɛnsiriginanin setigi jamana communauté internationale fɛ u ka hakili jɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sudan jamana fɛ k'a dɛmɛ adamadenya dɛmɛ cogo ɲuman na wasa Sudan ka denw bi digu min kɔnɔ bi u ka se ka magɛn adamadenya binakun kan u sigin bɛ ka dɛmɛ ninnu kɔnɔ kɛlɛ tiɲɛni ani mankan tiɲɛni n'a ɲangata min bɛ Sudan ka denw kan fɛrɛ bɛ se ka kɛ k'u lajɔ cogo min jɛnsiriginanin tɔnba Nations Unies secrétaire général Antonio Guterres ka kɔrɔfɔw la min kɛra fɛ ka bɛn jumadon ma a kɛra farafina tɔnba Union africaine ka lajɛrɛba sommet de kɛnɛ kɔnɔna na Addis Abeba o sommet ɲɔgɔn kunbɛba kɔnɔna na lajɛrɛba dɔ sigira sen kan k'o kɛrɛnkɛrɛn buna adamadenya ɲɔgɔn dɛmɛ kun kan conférence humanitaire Antonio Guterres ye kɔrɔfɔ in ben yen de tabali sanfɛ ka Sudan ka denw ka lahalaya ɲɛfɔ ani ka laɲini kɛ u dɛmɛ cogo la haut commissaire pour les réfugiés n'ale ye maa ye farafina tɔnba Union africaine kɔnɔ ɲɛmɔgɔ min ka cɛw bi ɲɛsin mankan kɛra sababu ye ka minnu lawuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la n'u taru yɛrɛ kalifa fan wɛrɛ fɛ olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli kama a ye foli di Sudan ka denw ma baɲumankɛtɔnw ni furubatɔnw bi ka dɛmɛ min fana lase ni ka Sudan jamana magɛn Sudan yɛrɛ jamana kɔnɔ ani Sudan ka den minnu siranna k'u yɛrɛ ɲini ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka taa u yɛrɛ kalifa yɔrɔ wɛrɛw la o kɛra jamana kɔnɔna ye saw o kɛra jamana kɔkanna ye minnu bɛ dɛmɛ lase olu ma a y'u bɛɛ lajɛlen fo hali bi k'u su ka kɛ o dɛmɛ ɲɔgɔnya kan